Agence Dunia Travel Service, a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma, aw minnu ye dannaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la, dumuniw ka ɲi, bɛrɛbɛrɛli ka ɲi, n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na, u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye. Donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'a nɔfɛ, n'o ye Amadu Mayiga ye, ɛɛ a jɔra a jɔyɔrɔ la. Ɲɛmɔgɔya ko ko fɛn fɛn, a jɔra a jɔyɔrɔ la, ka nisɔndiya mɔgɔw la, ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ, ka ko to mɔgɔw ta la, mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ jira mɔgɔw la. An y'o baara de sɔrɔ Dunia la. Hukumu kelen kɔnɔ, a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya, silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma, k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban. O tuma na, aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu, lakana ni basigi kɔnɔ, Agence Dunia a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ. Min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka batokɛ yɔrɔw la, dumuni lakika sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka sanga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la. Dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani batokɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la, yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ. Baw bolo kuma dɔ o ka fisa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service, jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ, ale de don. O fana ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini, a ye weleli kɛ 66 71 37 24, 70 64 99 71. Ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini, u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la, immeuble station Somayafula, Kulukɔrɔ sira da la. O fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye, k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw, Ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ni an lamɛnbaaw, aw bɛɛ lajɛlen, aw ni ɲankuma. Bi ye juma ye, juillet kalo ale tile 3 ye bi ye, san 2026. Bololabaarakɛlaw farafinna jamana 40 ani kɔ, olu ka maa mafalen bɛ ɲɛbila baara la an fɛ yan, yanni minisiriw ta ka daminɛ sini Mali ale kɔnɔna na yan. Kongo ale kan ka jɔyɔrɔ di Mali ma o jɛkulu in ɲɛmaaya la. Dɔrɔgu ni a ɲɔgɔnna, olu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na. Farikolo ɲɛnajɛ bolofara min bɛ, n'o ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma, centre de médecine, ale ye barosigi kɛ pionniers tɔgɔlaso kɔnɔ Sokɔrɔjikaw fɛ yen, ka se ka ɲɛfɔli kɛ denmisɛnninlakaw ye, olu bɛ se ka kisi o ma cogo min na. Min ye minisiriw ye, olu bɛ wulikajɔ la ɲamanbɔyɔrɔ, an bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na. Min ye sefa wari miliyɔn 8 n'a kunkanfɛn ye, miliyɔn 800 n'a kunkanfɛn, o de donna minɛnw na ka se ka di sa Bamakɔ sigida filanan kɔnɔna na, u bɛ se ka kunbɛn cogo min na. Maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ kalanko hukumu kɔnɔna na kosɛbɛ, kununko tun ye Prytanée maaw, olu ka kalanden minnu ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmadaw ye, olu ka bɔko 122nan, premier ministre ale ye jakarita 5 di o ko kɛnɛ kan ye. Farikolo ɲɛnajɛko ta na sira fɛ sa, min ye coupe du monde ye, e ko an ka maaw senna tɛ ka sumaya nin ko in na. Kunun ko Algérie fana burunna, Suisse ale ye se sɔrɔ o kan. Jaabi minnu sɔrɔla ani ntolatan minnu kan ka kɛ, an na o da aw tulo kan. Marabolo ni togodaw kibaruya la sa, Gawokaw fɛ, maa dɔw kun minɛna, olu bilara. Buuru feerelaw Gawokaw fɛ, k'u bɛ sɔn ka baarabila kɛ. Min ye Korokaw fɛ yen sa, olu ka sɛnɛkɛlaw, olu ye ɲɛmaa kura sɔrɔ. Bɛɛ bɛnna ka sa ka maa min sugandi, o taara ka kɛ ɲɛmaaya ye. Ni Ala sɔnna a ma, nin an ka kibaruya la belebelew ye. Sɔɔni sisan, an bɛna minnu walawala, Ana Jara, Falaye Keyita ani ne yɛrɛ fɛ. Falaye, bamananw ko ko nsirasun ka jan ni dalifɛn bɛɛ ye, nka barika t'a la dɛ. Na aw jɛra k'a tigɛ, fo n'a kɛra kisɛ ni a denw ye dɛ, n'o tɛ jerekala tɛ se ka bɔ a la, kuma tɛ murukala ma. Nbili, n'i y'o bɔra yen don min, Falaye, masiri min bɛ turu masamuso fɛ, a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nbili dun. N'i tɛ nbili dɔn, anw fɛ Segu, san ma na, fɛn ɲɛnamani minnu bɛ bɔ ni kaman b'a la ta, n'a bɛ t'i firi ji la, n da ye, a tɛ se ka wuli a yɛrɛ ye, o de ye nbili ye. N'i bɛ fɛ ka tori muso masakɔrɔ kɔni ye baara la, o ye nbili bɔ don ye fala ye. Sɔgɔma in na, an bɛ taa min ye danbalenw fɛ yen, an bɛ taa min ye wolomasiri tabaw fɛ yen, an bɛ taa mun ye an ka kɛlɛkɛcɛw fɛ yen, sanfɛ ani duguma, baara min bɛ ka kɛ bi, malidenw yɛrɛ de bɛ ka a lakali an ye fala ye. An ye maa dɔw sɔrɔ ka bɔ Kolongo, ka dɔw sɔrɔ ka bɔ Kajolo, ka dɔw sɔrɔ ka bɔ Jema, ka dɔw sɔrɔ ka bɔ Yelemane, ka dɔw sɔrɔ ka bɔ Sandare, ka dɔw sɔrɔ ka bɔ min ye Girekaw fɛ yen, ko armée ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la, olu tun t'a dɔn k'a fɔ ko nin se bɛɛ b'an ka wolomasiri tabaw ye fala ye. Baara min bɛ ka kɛ bi, u y'a jira ni nin kun kɛra waati jan, an filɛ kuma min na nin ye, ko an tɛ sigi a kunna. Armée ye fɛɛrɛ jumɛn sigi sen kan yaasa ka se ka dugudenw ninnu lawasa nin cogoya in na, kungotaalaw ka se ka taa kungo la, sɛnɛkɛlaw ka se ka sɛnɛ kɛ, mɔnikɛlaw ka se ka mɔni kɛ, baganmaralaw ka se ka baganmara kɛ. Nka a bɛɛ n'a ta fala ye, maa maa kumana an fɛ, u ko ko jɔrɔna kelen bɛ u la, jatigɛ min bɛ olu yɛrɛ dusukun kɔnɔna na, ani maa ninnu ye ko minnu da u kan, o kɛlen don k'a to bi olu yɛrɛ ja ma farinya yɔrɔ caman ɲɛ ka taa yen, k'a sababuya kɛ armée yɛrɛ kun famana ka na o yɔrɔw la. Ani fana min man d'an ka duguladenw ye fala ye, armée ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ an bɛ taa ka na sɔɔni, aa u tulo b'a fɛ ka fɛn bɛɛ mɛn fo o. Bamananw ko fala ye, hɔn ka di dɛ, nka ni minɛ ka fara a kan ka di fana ye. Min bɛ olu fɛ bi, kɛlɛkɛcɛ minnu mana na, dɔ kana fara olu kan, u ka fisa u ka dɔ bɔ u la. Armée ale ka wulikajɔ belebelebaw a bɛ ka kɛ Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. I b'a mɛn an ka dugudenw de da nin waati in na, an k'an sen teliya, drone bɛ yen maninkalakaw fɛ yen. Maaw yɛrɛ y'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ bi kuma minnu fɔr'u ye tulonkɛ kuma tɛ, sabula bɛɛ lajɛlen ɲɛ ye min ye, o ye wasa kɛ ka taa min ye Kangaba yanfan na, ka bɔ yen ka se Narenanfanw na, min ye Kita sira ni Kati sira ni Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan fala ye. Su ni tile wulikajɔ min bɛ armée bolo bi, maa minnu bɛ bɔ su fɛ olu b'a kalama. O n'i k'i tɛ da, i ni sɔrɔdasiw kɔni de bɛ ɲɔgɔn na sisan nin waati in na. O la baaraba jumɛnw sera ka kɛ? O de ye k'a jira bɛɛ lajɛlen na bi k'a fɔ banbaanci ni juguyawale kɛbaw, n'o y'a sɔrɔ fɔlɔ tun bɛ fɛlɛ bɔ maaw la, maa caman y'a jira bi k'a fɔ dugu fan caman, jamana fan caman fɛ, armée ka se ka sew sɔrɔ, o kɔni bɔra dogo la. Kununko min ye Gawokaw fɛ yen, kilomɛtiri 60, 165 Gawo kɛrɛfɛla la, banbaanci ni juguyawale kɛba kankaran dɔw kun farala ɲɔgɔn kan, ɲɔgɔn lajɛ k'o kɛ sa yaasa cogo min wulikajɔ bɛ se ka boloda. An ka wolomasiri tabaw ye lasɔmili kɛ ka jateminɛw bɛɛ lajɛlen kɛ, pankuru wulila k'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la. Min ye kibaruya jɔnjɔn fana sɔrɔla tuguni Soribugukaw fɛ yen, yɔrɔ min bɛ yen n'o o ye Fina ye, kilomɛtiri 25 Soribugu ka taa ale ni kɔrɔnyanfan fɛ, Kita sira don fala ye. Banbaanci ni juguyawale kɛbaw u bɛlannen kun don yen, armée ye olu fana bɔ baara la. Ka kɔn o fana cɛ sa, bɛɛ lajɛlen bɔra kalama k'a fɔ nin waati laban in na, min ye wolomasiri tabaw ye, u ka baara san ani dugu o don. O de la sa Narakaw ko olu kun ka sira datugura fala ye, nin y'a san 2 ye. Ko ala nara a kun tɛ sigi maa si kɔnɔ k'a sira ta. Murujakaw olu yɛrɛ tun ye muruja bɔli yɛrɛ dabila pewu, nka bi u ko alihamudulilayi, baara min bɛ senna armée bolo, o bɛ ka olu hakili sigi kosɛbɛ. Nka bɛɛ lajɛlen ko min fala ye, halisa ko ka dɔ fara baara in kan. Han, olu m'a mɛn ko u y'a ye da, a kɛra olu yɛrɛ de ɲɛna ye. San 2 maa si a tugu maa si la ka sira ta. Bi armée ye wuli ka jɔ kɛ o la. Anw yɛrɛ ka Masina kɔnɔna na bi fala ye, an ka kɔlɔn kɔnɔna na basigi bɛ ka na, nka dugudenw ko hali bi yɔrɔ bɛ yɔrɔw la fala ye, armée ka taa o yɔrɔw la. Min ye Kucala sira ye, yɔrɔw bɛ maaw sirannen don o ɲɛ. Buguni mara fana na, maaw degunnen don yɔrɔ dɔw la bi fala ye, sabula ko in kɛlen don min ye, maa ninnu donna ni wari min ye, u donna ni miirina min ye, u ni dugudenw donna ɲɔgɔn na cogo min, u ni maa minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔsa in na, mun nana kɛ u ma gɛlɛya ye, o ye taji ni moto ko min jɔlen filɛ nin ye. Sabula maaninfin fɛn fɛn tun bɛ doni doni ka taa d'u ma, ni katakatanin tɛ, moto don, olu senna tigɛlen, o bɛ ka maa caman bila bi k'u kɔ bila dɔɔnin dɔɔnin. Wari tɛ ka sɔrɔ tuguni, baara tɛ ka kɛ tuguni, o bɛ ka kɛ degun ye olu bolo. Maa ni marafatigi tɛ se ka mɛn sigi la o fala ye. O de la bi an ka marabolo caman na, degun bɛ yen, caman bɛ yen bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo di. Dugumisɛn caman bɛ yen halisa maa ninnu bɛ olu ni kan ye kosɛbɛ. A ka d'u ye armée ka min kɛ bi fala ye, u ka na olu fana nɔfɛ. N'u y'u gɛn ka bɔ sirabaw la, n'u y'u gɛn ka bɔ bɔlɔnbaw la, n'u y'u gɛn ka bɔ dugubaw la, Dugumisɛnnin dɔw bɛ yen bi, wocɛ dɔw bɛ yen min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kulukoro mara la, min ye Segu mara la, min ye Buguni mara la, nin yɔrɔ ninnu dɔw bɛ yen bi Falaye, maaw yɛrɛ b'a bila u kunna fɔlɔ ko ninnu bɛ se ka taa yɛrɛ fɔlɔ. Wa dɔw fana nalen don sisan, u ye marifa bila pewu, ka kɛlɛkɛminɛnw bila pewu, ka motow bila pewu, ka na fara sɛnɛkɛlaw kan. O y'a yecogo kura de ye sisan. O la sa, ko armée ka wulikajɔ in ka sinsin, a ka taa ɲɛ, a ka se ka an nafa, dugudenw ka kibaruya sanuman di, baara ka se ka kɛ yaasa u yɛrɛ ye min fɔ bi yɔrɔ caman na k'u ye lafiya sɔrɔ, o lafiya ka se ka sinsin, u ka se ka baara kɛ, u ka se ka tɔnɔbɔ, u ka se ka nafa sɔrɔ. N'o tɛ, hali Ɲɔnɔ yɛrɛ fan dɔw la bi, hali bi Falaye, jɔrɔna bɛ maaw la han. N'i bɛ wari ci, i bɛ wari ci nɔgɔya la. N'i bɛ wari ta, i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama Mɔnɛ bɛ maliyɛnw jɔrɔnako n'u haminako dɔn. O de la, Sama Mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan. Wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye. A ma dan o ma dɛ, Sama Mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye. Awɔ, ni wari bonisi ye kɔni. Aw ka sanni kɛ o kɛ ni Sama Mɔnɛ application ye, aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonus la. K'a daminɛ crédit la, abonnement télé, fo ka taa se kuran ni ji sarali ma, aw bɛ bonus sɔrɔ nin bɛɛ la. N'a ka bonus bugunna dɔrɔn, aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka Sama Mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye, walima ka taa warijɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen. Aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la, a k'a sifilɛ sisan ni Sama Mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan, ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. Ni Sama Mɔnɛ ye, aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama Mɔnɛ, i yɛrɛ ta. Awɔ, i yɛrɛ ta n'i yɛrɛ ta ye. Aw bisimila Hôtel Lafiya la. N'i ko Hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare. Ka kɛ ni kuran tigɛtigɛ ye min ye, Hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye, awa, fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na, n'o ye ka panneau solaire installer. Min ye kuran tigɛtigɛ, o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan, min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan, degun tɛ aw kan. Hôtel Lafiya, Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba, yanni ka se aéroport sirafara ma, station laban i kiniboloya fan fɛ, i bɛ jigin o carré fɛ, mètre 200 bɔɲɔgɔnko, Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ: 21 42 14 11, 76 01 01 98, 66 78 72 04. Hôtel Lafiya, référence don. Jateminɛlikɛla jɛkulu dɔw, olu y'a jira k'a fɔ ko Mali kɔnɔna na, maliden kɛmɛ kɛmɛ sarada la maa 83 buruburu 9, k'olu sɔnnen don wasa furancɛ fanga ale ye. Centre min sigilen don cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na, ale de ye nin kiimɛli kɛ, n'a bɛ fɔ a ma nansarakan na ko sondage. U y'a jira sa ko Mali marabolo 7, u ka baara kɛra o de kɔnɔna na, ani Bamakɔ maa 2320, u y'olu de ɲininka. Min ye baɲumankɛtɔn in ye, n'o o ye Centre Sahel ye, bɛn ni kelenya, bolodiɲɔgɔnma ale ni jɛrɛ jɛkulu ka se ka ɲɔgɔn faamuya, baara in u y'a kɛ o hukumu de kɔnɔna na. Juillet kalo tile 2 sa, u ye kiimɛli kɛ k'a jira sa k'a fɔ k'u ka baabu ye tali kɛ min na, u ye ɲininkali min kɛ maaw la, o ye Mali a n'a dɛmɛbaga jɛkulu olu cɛlaw bɛ cogo di. O fana kɔfɛ sa, u ka kuma wɛrɛw ye tali kɛ min wɛrɛ la tuguni, o bɛ taa lakanako ta na sira fɛ, sariyako ta na sira, min ye diinɛko a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw. Famara Berete ale tun b'a ko kɛnɛ kan kununko, jaabi ale bɔli kɛnɛ kan. Maaw hakilila tali jamanako la, o b'a to ɲɛmaaw bɛ se ka bilasiralan sɔrɔ. Ka fura ɲini jamanadenw haminakow la. O de hakilina kɔnɔ, ONG Centre Sahel pour la paix et le développement, o ni jateminɛli kulu JIS ka bolodiɲɔgɔnma kɔnɔ, o ye maaw dala sumusumu sondage Bamako ani marabolo caman kɔnɔ, mun hakɛ bɛ taa maa 2300 ni kɔ la. Ɲininkaliw la kumaba dɔ tun ye: yalima maaw nimisi wasan bɛ furancɛlafanga mara cogoya la wa? Jamanakuntigi bɛ maaw bolo cogo di? Fo ka taa se ɲininkali caman wɛrɛw ma. Jaabi minnu sɔrɔla bakuruba la, jamana maracogo, transition taabolo, est-ce que maaw fɛlako don, u fɛlako tɛ? An y'a sɔrɔ kɛmɛ kɛmɛ sira la, a ka ca ni 80, maa minnu ko transition taacogo ye olu fɛlako ye. An kɛlen ka maaw ɲininka fɛnɛ, président de la transition, o ka ko ka bon u ma kosɛbɛ de wa dɔɔni, ou bien o ka ko ka bon u ma, a ma bon u ma fewu fewu? Tiɲɛ la, o fɛnɛ kɛmɛ kɛmɛ sira la, a ka ca ni 90 ye, maa minnu ko président de la transition ka ko ka bon u ma. Min ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ye, an ye ɲininkali kɛ, an taara sɔrɔ n'i ye Buye ta, n'i ye haut conseil président ta, n'o ye Hayidara ye, olu kɛmɛ kɛmɛ sira la, maa min k'u ka ko ka bon ma, a bi mɔgɔ 85 bɔ. K'a sɔrɔ n'an ye Mamudu Diko ta, kɛmɛ kɛmɛ sira, maa 20 ɲɔgɔnna de ko k'a ka ko ka bon ma. Bon, n b'a fɔ cogo min, komi ne bɛ baara kɛ ninnu question ninnu kan, a bɛ san 10 bɔ. Sinon san jan tɛmɛnenw na, n tun ye min mesurer, ninnu saba bɛɛ kun, i bɛ taa sɔrɔ maa min ko ko ka bon ma, a kun bɛ 80 sanfɛ, u saba bɛɛ. Mais an bɛ don min na i ko bi kɔni, n y'a jateminɛ k'a fɔ tiɲɛ la, Mamudu Diko ta bɛ tɔw ta duguma. Awa, an tun ye ɲininkali fɛnɛ kɛ jamanaw fɛnɛ, jamana minnu b'an lamini, ou bien ka taa se Faransi ni Rusiw ma. O la, an y'a sɔrɔ Russie ani Chine, kɛmɛ kɛmɛ sira la, n'i y'a ta, mɔgɔ min ko olu ka ko ka bon ma, a ka ca ni 80 ye. K'a sɔrɔ n'an ye Faransi ta, ka Algérie ta, ka Mauritanie ta, ka CEDEAO jɛkulu fana ta, an y'a sɔrɔ kɛmɛ kɛmɛ sira la, maa min ko k'u ka ko ma bon ma, o fana ka ca ni 80 ye. Donc an bɛ se k'a faamu k'a fɔ Russie ni Chine de ye maaw fɛlako ye. N ye tɔ minnu cité, olu tɛ maaw fɛlako ye ten. An ye maaw ɲininka fana, transition ka kan ka wuli k'a ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnya jumɛn de ma teliya la? O la, banbanciw kɛlɛli b'a la, ka baara ɲini ka di denmisɛnninw ma, o b'a la, ani fɛnɛ fɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don, o b'a la, kuranko fɛnɛ bɔra ani carburant ko bɔra. Donc an bɛ se ka conseil min di an ka jamana marabaaw ma, o de ye banbanciw kɛlɛli dɔrɔn tɛ fɛn ɲɛnabɔ. Ni population sɛgɛnna ka se niveau dɔ la, o fɛnɛ man ɲi. Donc a ka ɲi u k'a lajɛ baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min, fɛnw prix, fɛnw sɔngɔ bɛ se ka jigin cogo min, carburant ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min, ani électricité ko bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min. Centre Sahel maaw ka kɔrɔfɔw la, k'u y'u ka nin dasumusumu jaabiw da ɲɛnɛmaya yaasa bɛɛ lajɛlen ka se k'a sɔrɔ, wa u b'a ŋaniya jaabi min bɔra kɔnɔ, jamana ɲɛmaaw ka se k'o ta ka baara kɛ n'a ye jamana ɲɛtaa kama. Donc min nana ni nin hakilila ye, c'est que jamana bɛ taabolo min kan bi, bɛɛ b'a kalama. Donc a ka kan bɛɛ k'i jɔyɔrɔ kɛ fasoko la. Donc nous, on s'est dit que an fana jɔyɔrɔ de ye nin ye fasoko la. An jɔyɔrɔ ye nin ye mun na? Se ka taa population ɲininka u hakilila ye jumɛn ye jamana taabolo la. Donc o de y'an bila nin na, o de y'a to an wulila ka se cabinet JC ma, parce que cabinet JC fana ye cabinet ye, a ka baara ye nin fɛn ninnu. Depuis san 10, a bɛ nin fɛn nasugu ninnu de kɛ. Donc an sera a ma ka a ɲini a fɛ a ka nin baara ninnu kɛ. Donc a ye baara in kɛ ka na. Donc résultat mun bɔra, an kɔni, an nimisi wasara la, parce que a ye population mun de ɲininka, et puis u nana n'a ye cogoya min na, a bɛ population hakilila de fɔ. A ka d'an ye, population ye hakilila mun fɔ, faamaw k'a ta ba la, parce que n'i bɛ jamana kɔnɔ, ni jamanadenw y'u hakilila fɔ, a ka kan aw minnu ye jamana ɲɛmɔgɔw ye, n'a bɛ jamana gérer, aw k'a ta ba la. O de kɔni, o ka d'an ye, a ka se médiaw ma, a ka se Mali dɛmɛbaga jɛkulu caman ma, pour que u ka se k'a ta ba la, u ka se ka baara kɛ n'a ye, parce que fɛn caman caman de b'a kɔnɔ, recommandation caman formulé la kɔnɔ. An b'a jigin n'u taara a ba la, a bɛ jamana dɛmɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Nin kɛnɛ in kan, kunnafonidilaw kun bɔ bɛ ka caya kosɛbɛ. U y'u ka ɲininkaliw sɛmɛ baara labɛnbagaw la sɛbɛnfura in koɲɛw bɛɛ lajɛlen kan, wa u ye jaabiw sɔrɔ ka bɔ baara in kɛbagaw yɔrɔ. An bɛ taa Katikaw fɛ yen. Prytanée, ni ale ye sɔrɔdasi denmisɛnninw ka kalanso ye min bɛ sigira sen kan Katikaw fɛ yen, olu ka ɲɔgɔntɛw n'o ni ɲɔgɔnmadaw ye sa, olu tɔgɔla don sigiko 22nan kɛnɛ sigira. Kɔrika Afisatu Sidibe, ale de kɛra denmisɛnnin ye min kɔni ka kuru cayara ni bɛɛ lajɛlen ta ye, 17 buruburu 75. Min ye denmisɛnnin 200 ɲɔgɔnko ye, olu kɔni ye ɲɛtaa sɔrɔ ni kuru 4 ɲɔgɔnna ye. A jirala sa k'a fɔ ko kɛnɛ in kan sa, premier ministre yɛrɛ ale tun bɛ yen. Min ye baara in bɛɛ lajɛlen kɛra ale ɲɛna, denmisɛnw ye ɲɔgɔlɔnbɔw kɛ, min ye u ka baaraw kɛcogo ye, seko ni dɔnko ta nasiraw ye, u y'olu fana yɛ kiimɛliko ta nasira fɛ sa. U ka directeur ba, n'o o ye lieutenant colonel Sɛki Amala Bayala ye, ale ko k'olu kɔni fɛ yen sa, ɲinan kɔni san kɔnɔna na, 100 kan 100, olu ye o de sɔrɔ. Maa si ma to kilasi kɔrɔw kɔnɔna na. DEF u y'o kɛ ten cogo la. Min ye Bayala ye, a y'a jira sa ko u bɛ ka baara kɛ robotique fana kan ani bɔlɔlɔsiraw kan. Premier ministre a ko ko ale nana jamanakuntigi tɔgɔ la ka fɔ ni tanu ta ka ɲɛsin u ma u ka nin baara kɛlen ninnu na, cɛsiri ni timinandiya, u ka se ka o kɛ nin waati in na sa. Denmisɛnnin 700, o de kɔni bɛ Prytanée kɔnɔna na yen. Jamana wɛrɛ minnu maaw b'a la sa, u bɛ taa se maa 11 ma. Min ye Prytanée yɛrɛ sa, ale kɔni kɛ kun ye sa ka kalan kɛ ka se ka nafa ɲɛ faso ye. Nka ɲɛnajɛ in, min ye général d'armée Sadio Kamara ye, ale kɔni ŋuɲa tora bɛɛ lajɛlen dusukun na o kɛnɛ in kan ye, fo ka taa se kɛnɛ ale wulili ma. Denmisɛnw ni maakɔrɔw ani sɔrɔdasi ɲɛmaa fɛn fɛn tun bɛ, bɛɛ lajɛlen kɔni ye o de to a hakili la kosɛbɛ. Kulukɔrɔ gouverneur ko ɲɛmaa, ale fana tun bɛ ɲɛmaa kɛrɛfɛ a ko la, sabula min ye Kati ye, ale bɛ Kulukɔrɔ mara a kɔnɔna na. Ne ko u tɛ se ka Prytanée ɲɔgɔnna sigi an ka marabolo bɛɛ la. Prytanée 19, yan'a ka kɛ kurunin kelennin ye ten, bɛɛ ko k'i den ka taa don a la, bɛɛ den tɛ don. A tɛ Bamakɔkaw yɛrɛ labɔ, kuma tɛ togoda mɔgɔw ma. O ɲuman ye min ye, n'a y'a sɔrɔ kalanso de kɔni don, ko kalan kɛcogo ɲɛnama de don, k'a ka ɲi fala ye, u k'a bolofaraw kɛ an ka marabolo bɛɛ la, k'a kelen kelen sigi marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Musaka bɛ se ka bɔ marabolotigiw kun, baara ka se ka kɛ ka ɲɛ, n'an bɛ siniɲɛsigi ɲuman de fɛ. Kuma tɛ a ba don tɔw la ni o tɛ ka ɲɛ sɔrɔ. Ni nin bɛ min yɛrɛ ka jugu kalanko la fala ye, o de ye kɛnyɛrɛye kalanso de ka ca ni faso ta ye bi. Nka kɛnyɛrɛye tilancɛ bɛ ka wari bɛ bɔ faso de fana kun. Ne tɛ k'o de yɔrɔ de faamu. Kɛnyɛrɛye kalanso, o ka ca ni faso ta ye bi. I bɛ Gawo belebeleba in bɛɛ ta fala ye, Mali ka lycée kelen de bɛ Gawo. Ni kɔsa in na tɛ fana, Kayi fana bɛɛ, Mali ka lycée kelen de tun bɛ Kayi, o n'a ɲɔgɔnna caman. Donc ni ba bɛ don dɔ in na, u bɛ musaka min bɔ ka di privéw ma, privé kɛrɛ kɔrɔ, kɛnyɛrɛye, i yɛrɛ k'i jija i yɛrɛ ye n'i ye min sɔrɔ. N m'a fɔ privé bɛɛ dɛ, parce que privé caman fana bɛ yen, olu tɛ faso ka dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen sɔrɔ. Minnu kɔni b'a sɔrɔ, u ka ca bi fan bɛɛ fɛ. Wa min ye jamana yɛrɛ ka, n'i ye jamana ka kinw ta bi, ka kominiw ta bi, ka jate yɛrɛ bɔ, privéw ka ca ni min ye fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen. N'an bɔra yen, an bɛ taa Salenkura kuluju la. Minisiri minnu bɛ yen, n'o olu ye mara kamabɔli kunna, général de brigade Isa Usumani Kulubali, ani minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna, Madina Sisoko, n'a bɛ Danbelelakaw ka sigi la, ka taa se minisiri min bɛ yen, n'o bɛ sigida lakanako kunna, olu bɛɛ lajɛlen jɛra ka baara belebeleba kɛ sa sigida ale filanan kɔnɔna na, ɲamanbɔnyɔrɔ n'a bɛ f'o ma ko dépôt d'ordure, k'o sigi sen kan, yanni min ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka sigi sen kelen kan. O la sa, an b'a jira aw la k'a fɔ min ye baara in ye, a kɛkun ye sa sigida filanan ni ɲamanbɔnyɔrɔ in ka bila yen, yanni u ka ta ka taa yɔrɔ wɛrɛ la Bamakɔ kɔnɔna na. Baara in bɛɛ lajɛlen sa, k'a kɛra an yɛrɛ ka minisiriso min bɛ yen, n'o bɛ bolimafɛnko kunna, ale ka jɛkulu dɔ bɛ yen, o de ye baara in kɛ. Min ye voirie maaw ye, kalifa baara kalifalen kun don ale la, olu ka se k'o sigi sen kelen kan. Min ye sefa wari 500 000 000, o de kɔni donna baara kun fɔlɔ la, ka se ka minɛnw san ka di u ma, ani ka se ka yɔrɔ saniyalaw k'olu fana ɲini ka di u ma. O la sa, camion benne 5, o sanna Toguna Motors maaw fɛ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na yan. Min ye 2SUVA ye, k'o di u ma, n'o ye voirie maaw ye. Toguna Motors, ale de kɔni ye o bolimafɛn ninnu kɔni feereli baaraw kɛ. Min ye sefa wari miliyɔn, wari fɛn fɛn donna nin ko in na sa, sefa wari miliyɔn 8, 864 000, o de donna baara in bɛɛ lajɛlen la Mali gouvernement fɛ, yaasa ni ɲamanbɔnyɔrɔ in bɛ se ka sigi cogo min na, min ye ɲamanw ye, u ka se ka bila yɔrɔ sɔrɔ an ka jamana ale kɔnɔna na, yanni u ka taa fan wɛrɛ fɛ. Bololabaarakɛlaw ka jɛrɛ jɛkuluba min bɛ farafinna kɔnɔ, n'a bɛ fɔ ma ko ODEPA, ale maa ma falo min ɲɛbila baara la yan kununko, o daminɛna dunanjiginso dɔ kɔnɔna na. Lajɛ in bɛ kɛ ka kɔn minisiriw ka lajɛ ɲɛ. Nka kununko baara, o kurunbonkarili tun bɛ Mamu Dafe bolo, ale min y'an ka jamana minisiri ni seko ni dɔnko minisiri ye, bololabaarakɛlaw ka minisiri fana don, ale ni dunanjiginsow minisiri. Kɛnɛ kan sa, maa min bɛ yen, n'o o bɛ ko ɲɛmaaya la nin waati in na, ni jɛkulu ɲɛmaaya bɛ o bolo, n'o ye Marie Cécile Mbuku Kimbasaka ye. Ale yɛrɛ fana tun bɛ kɛnɛ kan yen ka ɲɛsin maa mafalen caman ma. Famara Berete, ale taara ko datigɛli kɛnɛ kan. An ka jɛ ka a ka sɔrɔlenw lajɛ. Ka fara nafasɔrɔ siraw kan, bololabaara de ye baarada ye mun tɛ dancɛ, siya ani kan dɔn. Bololabaara bɛ bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan baara kadara kɔnɔ. O ye bɛn ni kelenya misaliba ye. O siratigɛ de la, an ka jamana ye farafinna jamana 28 bisimila farafinna bololabaarakɛlaw ka yiriwali kuluba ODEPA minisiriw ka jalajɛ tako 12nan kɛnɛ kan, mun baara bɛ senna an ka jamana kɔnɔ ka daminɛ juillet kalo tile 2 ka taa se a tile 4 ma. Donc an kan ka min faamuya, ODEPA organisation ka tako 12nan de ye ɲinan ye, an o nana kɛ Bamakɔ. O kɛra koba ye an ma, an nisɔndiyara k'an balima minnu bɔra farafinna jamana caman na ka na an fɛ yan pour que an ka na seko ni dɔnko, artisanat yɛrɛ ye mun ye, an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ, artisanat bɛ se ka don ba la cogo min na, bololabaarakɛlaw, artisan, u bɛ baara min kɛ, u bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na, u bɛ se ka bɔ ka artisanat, a bɛ fɔ tubabukan na k'a repositionner. A bɛ cogo min na, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nafasɔrɔ siraw b'a kɔnɔ, bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ danbe b'a kɔnɔ, an ka kɔrɔlenw b'a kɔnɔ. Mais an b'a fɛ sisan, laɲini ye min ye, sɔrɔ fitinin min b'a kɔnɔ, ka sɔrɔ nati industrie hakɛ la, k'a kɛ fɛnba ye min b'a to an ka artisanw, farafinna artisanw bɛ se ka balo cogo min na. Bon, Ala nana tako 12nan in garijɛgɛ, Mali garijɛgɛw la. Ni Ala sɔnna ma, bi an bɔra ka jamana 28 ka expertw ka baaraw de kurukari sisan. Olu bɛna tile 2 baara kɛ pour que k'a jira an na, an bɛ se k'a fɛsɛfɛsɛ, baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na, artisanw bɛ se ka jukɔrɔmatɔntɔn cogo min na, pour que nin conférence ministres bɛna sigi sibiridon pour que ka na baaraw tɔw laban. Bon, donc olu ka baaraw bɛna an dɛmɛ ka se ka faamuyaliba sɔrɔ artisanat dɛmɛ taasira n'a dɛmɛ siraw la. ODEPA minisiriw ka jalajɛ 12nan ye, Mali bololabaarakɛlaw yɛrɛ k'a fɔ ni olu ka ko de ye. O de la, u sewalen bɛ dunanbaw bisimila kɛnɛ minnu bɛna kɛ dɔnta falen ani jɛɲɔgɔnya ɲuman sinsin sira ye farafinna bololabaarakɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ. An nisɔndiyalen don ka nin accueillir parce que i b'a ye, artisanat tagasira fan o fan, a tagabolo fan o fan, olu bɛɛ bɛ fɔ nin yɔrɔ de la. Jamana 28 ka échanger ɲɔgɔn cɛ, ka partenariat kɛ, ni ɲɛ tɛ dan la quoi. Voilà, donc nin kɛnɛ kan, min bɛ min fɛ, an y'o fɔ. Jɔn bɛna foire organiser, jɔn bɛna formation organiser, hali ka yala k'an ka yɔrɔw lajɛ, ka échange d'expérience kɛ, o bɛɛ de bɛ fɔ nin na. Donc anw nisɔndiyalen de bɛ nin accueillir. Jamana ɲɛmɔgɔw, jamana représentant fɛn fɛn nana, u bɛɛ fo ka u bɛɛ waleɲuman dɔn. Sɔrɔko sira fɛ, bololabaara jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ Mali yiriwali ha ka ja farafinna ɲɛta baaraw la, ko o de la a ka kan bololabaara ka kɔkɔrɔma don k'a don ba la kosɛbɛ farafinna. Donc vraiment nin ye koba ye farafinna, parce que n'i y'a jateminɛ, bololabaarakɛla o de ka ca. N'i y'a jateminɛ Mali yɛrɛ la, a bɛ fɔ ko n'i ye tako 100 kɛ ta, 40 ye artisan ye. N'i y'a jate fana minɛ, artisan bɛ na ni sɔrɔ min ye Mali kɔnɔ, n'i ye sigiyɔrɔma 100 ta, artisanat ye 22 y'a la. N'i ye farafinna yɛrɛ ta, n'i ye sɔrɔ jateminɛ, farafinna sɔrɔ kɛmɛ sarada la, 20, o ye artisanw ka baara kelen ye. Yɔrɔ b'a yira k'a fɔ artisanat n'a donna ba la, a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafinna sɛgɛn jugu in kɛlɛ, mais a bɛ se ka kɛ sababu ye ka an ka yɛrɛmahɔrɔnya sinsin. Baara dayɛlɛlen kɔfɛ, ciden mun nana ka bɔ jamanaw kɔnɔ, olu ye kumaɲɔgɔnw daminɛ walasa ka ODEPA minisiriw ka sigi labɛn. AES jamanaw y'a jira k'a fɔ ko u b'u senbɔ CPI senna, n'o ye Cour pénale internationale ye. Bi maaw bɛ ka ɲininkali de kɛ, n'a ma ɲɛ k'u y'o kɛ, u bɛna mun bila o nɔ na? O la sa, jɛrɛba dɔ kɛra Rɔmukaw fɛ yen k'a jira sa k'a fɔ ko olu tɔgɔla sɛbɛn min sigilen filɛ nin CPI tɔgɔ la, olu fana ye kiimɛliw kɛ. U y'a jira sa k'a fɔ ko n'a ma ɲɛ ko nin jamana ninnu y'u senbɔ u senna, a kɔlɔlɔntan tɛ, sabula ɲɔngini dɔw bɛ yen, olu tun kan ka ta ka ɲɛsin u ka maa dɔw ma wulikajɔ ni kow sira fɛ. O la sa, ko o fɛɛrɛw bɛna tigɛ cogo di? A bɛna na ni kɔlɔlɔ ye o la Mali, Burukina, Niger, kuma tɛ olu minnu kɛlen ka banbaanciwale juguya kɛbaa caman kɔn nin waati in na, ko o baaraw bɛna gɛlɛya n'u y'u senbɔ olu senna. Nka jateminɛlikɛlaw ni dɔnnifa dɔw y'a jira sa k'a fɔ Ko min ye nin jamana saba ye, u yɛrɛ bɛ se k'u tɔgɔlata fana sigi sen kan kiiriko ta nasira fɛ. A mana kɛ maa sugu sugu ye, n'o minɛna, min ye sariyatigiw minnu ni sariyadɔnna minnu bɛ yen, u b'a dɔn k'a fɔ ko o yamaruyalen don. O de la sa, ko o de kan ka teliya, sabula maa minnu bɛ yen, n'olu bɛ CPI ka bolo kan, n'olu ka sɛbɛn kun donna ka ban, olu ka sɛbɛnw nana jɔ de jagoya la wa k'u di u lasegin u ka jamana kiirisow ma. CPI dun ka takun ye min ye, yaasa jalatigɛli bɛ se ka kɛ kɛnɛ kan cogo min na. Nka maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko bi, min ye AES jamanaw ye, u yɛrɛ y'a ŋaniya k'a fɔ k'u bɛna nin jɛkulu ɲɔgɔnna sigi u ka jamana kɔnɔ, baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na. Togodaw ani marabolo kibaruyaw, an b'o daminɛ ni Sankaw fɛ yen. San denmisɛn dɔw y'u bolo don u jufa kɔnɔ ka se ka min ye panneau solaire k'o ta k'o di Sankaw ma, u bɛ se ka baara kɛ n'o ye cogo min. An ka maa min bɛ Sankaw fɛ yen, n'o ye an baarakɛɲɔgɔn ye Aba Ture, arajo Santoro directeur, ale ni San maire Félicité Jara, olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ. Min bɔra o kɔnɔ, an ka jɛ ka o lamɛn. An balima arajo Jani lamɛnbaaw, bi Santoro ni karantɛ la, an nana San dɔgɔtɔrɔso la ka na plaque solaire, n'o ye panneau solaire ye, an ka sankaden dɔ ye hun k'an ye. O kama, a ɲɛmɔgɔya ani labɛnw taara k'u di an ka madame le maire ma. An bɛna ɲininkali sɛmɛ an ka madame le maire la, nisɔndiya min b'a a fɛ sɔgɔmada in na k'a fɔ Jani lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔfɛ ani Sankaw min tulo b'an na Jani kan. Madame le maire, an ni ɲɔgɔn. Donc vraiment, an tun bɛ an ka kit solaire min installé la CSRéf la, ka o kuma bɔli kɛ. Donc vraiment, an bɛ an ka dɛmɛbajɛkulu fo, min ye Femme et Développement ye, FEDE. Donc directrice exécutive yɛrɛ ye Sanka ye, min ye madame Mariko Korotumu Pɛra. An ka foli b'a ye, an ka foli bi a ka équipe bɛɛ ye, FEDE baarakɛla bɛɛ, kɛrɛnkɛrɛn ma min a ka représentant min tun b'an fɛ yan, an ka foli b'a ye kosɛbɛ. Donc an ye nin laɲini nin kɛ, Sankaw ye nin laɲini kɛ, a bɛ a mɛnna, parce que n'an ye jateminɛ kɛ San cercle kɔnɔ, CSRéf kelen de bɛ yen. O CSRéf kelen min b'an bolo, ni degun nana, wajibi don an sangadi damaw, wajibi don anw ye ɲɛmɔgɔw ye, wajibi don population an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka fara an ka santé baarakɛlaw kan pour que ka se ka fɛɛrɛ ɲini a la. Donc an ye laɲini kɛ, ka laɲini kɛ partenaires yɔrɔ la, ka laɲini kɛ jamana yɛrɛ yɔrɔ la, ka laɲini kɛ an ka sangaw yɔrɔ la, ressortissants minnu bɛ bɔ San. Donc Ala ye ka mɔgɔ min ɲɛsin an ma bi, o ye ONG Femme et Développement ye. ONG Femme et Développement tɛ dɔwɛrɛ ye, mairie yɛrɛ ka partenaire de don, parce que a bɛ baara kɛ San commune kɔnɔ, ka baara kɛ San cercle kɔnɔ, ka baara kɛ San région kɔnɔ. Fɛn o fɛn bɛ se ka na ni yiriwali ye, fɛn o fɛn bɛ se ka dunkafa sabati, fɛn bɛ se ka kɛnɛya sabati, ka kalanko sabati, donc u bɛ baara kɛ ka ɲɛsin nin bolofara ninnu caman ma. Donc a bolofara bɛɛ tɛ se ka fɔ, même VBG, o n'a ɲɔgɔnna, la violence basée sur le genre, ani fɛn o fɛn bɛ muso lafiya, musow ka se ka baara sɔrɔ, développement d'activités génératrices de revenus, u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw ma. Waati yɛlɛmɛ kɔlɔlɔw, u ka baara bɛ kɛ ka ɲɛsin nin n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ ma. Donc an ye laɲini kɛ u fɛ, u ko ko ni Ala sɔnna ma, an k'u kɔnɔ. Donc u ye jaabi sigi an ma ka mɔgɔ bila ka na ka na lajɛ unité gɛlɛnmanw ye yɔrɔ minnu ye, an mago bɛ courant na yɔrɔ min, yɔrɔ min CSRéf kɔnɔ, ka na an dɛmɛ ka kit installer unité, pratiquement unité caman na. Donc urgence b'o la, bloc opératoire b'o la. N'a fɔra anw ka banabaatɔ mɔgɔ fɛngɛ ni fatuli kun kɛra, fɛngɛ tɛ se ka bila, corps tɛ se ka bila, i bɛ wajibiya, i ma glace sɔrɔ, i b'i i ka su, i b'i ka corps su donni. Donc o n'a ɲɔgɔnnaw, furakisɛ fɛnɛ, fura min tun bɛ conserver furaw la, n'a ma conserver, a bɛ tiɲɛ o. Donc a bɛ kɛ wari lafilili ni i b'a. Halisa togodaw ni sigidaw ni marabolo kibaruya kɔnɔna na, Korokaw fɛ yen, min ye sɛnɛkɛlaw tɔgɔlatɔn, ale baaraw sigili ko bɛɛ lajɛlen kɛra. Koro bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Sumayila Gindo ye, k'u b'u bolo ɲɛsin ale ma, ale ka kɛ u ka cɛbɔ ye ni don nataw la. Min ye Koro sigida kɔni kɔnɔna na sa, sɛnɛkɛla bɛɛ lajɛlen ka ɲɛmaaya, o dira ale ma. Kulungu mairie n'o o bɛ Bankass marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagukaw fɛ yen, olu ye ɲɛfɔli kɛ u ka mara kɛcogo la sa san 2025 musaka min sɔrɔla. U y'a jira sa k'o kɛra sefa wari miliyɔn 143 ye. U ye min dun musakaw la ka baaraw kɛ n'o ye, o ye miliyɔn 118 ye. Maa minnu nana kɛnɛ kan sa, olu y'a jira sa k'a fɔ ko nin kɔmasegin baara in ka ɲi kosɛbɛ, nka a ka di olu ye u yɛrɛ ka u yɛrɛ ye ko in kɔnɔna na. Mairie a ye baara minnu fɔ, olu ye tiɲɛ ye, nka min ye baara min bɛ se ka togoda nafa, olu fana bɛ fɛ u sen ka ye o la. EID labɛnw bɛ senna Tumutukaw fɛ yen siɲɛ 30nan in ale baaraw hukumu kɔnɔna na sa. Tumutukaw bɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ka dugudenw ye yaasa cogoya min na u bɛ se ka n'u ka sɛbɛnw bila. San tɛmɛnen ta la sa, n'o ye sanko ta ye, maa 12, n'o ye sɛbɛn 12 ye, o de bɔra Tumutukaw fɛ yen. A ɲininen don Tumutukaw fɛ sa, ni maa min b'a fɛ k'i ka t'i ka sɛbɛn kɔni da EID a ka se ka se EID kɛnɛ kan, u ka bolofara min bɛ Tumutu, ale bɛ Kabara sira la, SOMAGEP o masurunna na. Min ye sɛbɛnw ye, olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bila yen yanni EID yɛrɛ cɛ. Duwanza marabolo ɲɛmaaw ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin mototigiw ma, motobatigiw ale ni maa minnu bɛ yen bi ni katakatani bɛ olu bolo, kɔnni baara min fɔra, u bɛ se k'a labato cogo min na. Min ye fɛɛrɛ ye sa, u y'a jira sa k'a fɔ k'u bɛna ɲɛfɔli kɛ yaasa dugudenw bɛ se k'a faamuya cogo min na, u kan k'a dɔn baara kan ka kɛ cogo min na. Gawokaw fɛ yen, maa dɔw kun minɛna dɔgɔkun tɛmɛnen Kaji Guzure ale marabolo kɔnɔna na kununko. A jira sa k'a fɔ ko muso minnu kɔni b'a la ani denmisɛnw, u y'olu labila pewu ka n'u fili gitɔrɔnda la. Muso ninnu kɔni y'a jira sa ko bin kɛra olu kan, u ka gɛlɛyaw, u ka waati min na u kun minɛnen don ni maa ninnu bolo. U y'a jira sa k'u kɔni ye degun caman sɔrɔ. Dɔw yɛrɛ ko sa ko ka taa n'u ye furakɛli, o ka se ka ɲɛsin u ma. Gawo burufeerelaw, olu fana ye welewelemada kɛ sa ko fɛɛrɛ ka sigi sen kan, u bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min. N'o tɛ, bi bi in na, olu kɔni ka taji ko a gɛlɛyalen don. O bɛna n'a to buru dilanni bɛna gɛlɛya ni taji n'u m'a sɔrɔ i n'a fɔ u b'a laɲini cogo min na, a baara bɛ gɛlɛya. Énergie du Mali ale ka communiqué bi yan to k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa, baara minnu bɛ senna, n'o ye kuran donni ye ka bɔ Bamakɔ kɔkan na ka don Bamakɔ kɔnɔna na, o yɛlɛ o baara hukumu kɔnɔna na sa, gɛlɛya bɛna kɛ baara la bi, kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 na ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 12 ma. Kin minnu bɛ yen n'olu ka kurantigɛ bɛna kɛ, ni kurantigɛ bɛna kɛ o kin kɔnɔna na sa, o ye ACI Bokum ye, Ɲɔmirambugukaw olu fɛ yen, Tomikɔrɔbugu, Bajala ani Amudalayi. Ko wa ko kuran bɛ se ka na yanni waati fɔlen cɛ, n'o ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye. Sɛbɛn bɔra maa min yɔrɔ, o y'u ka secrétaire général ye. K'u bɛ hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ, n'o ye madame Kan Aramatu Kamisogo ye. An ka foli bɛ a ye EDM ale kɔnɔna na. Nin ye a dɔgɔkun 2 ye sa, min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan, maliden minnu bɛ kɔ kan, olu bɛ se cogo min na ka se ka na baara kɛ, ka baara sigi sen kan, an'u yɛrɛ ka jɛrɛ jɛkulu kɛnɛ ka sigi sen kan. Baaraba in sa, yanni a ɲɛbila baaraw a ka sigi sen kan, a labɛnw bɛ sen na, sabula juillet kalo in kɔnɔna don, tile 18, tile 16 ni tile 18, baara in kan ka kɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna na yan. Maa maa bɛ yen k'i bɛ kɔ kan, n'i b'a fɛ i sen ka ye na sa, n'i ye tunkaranke ye walima maliden minnu bɛ kɔ kan, ni olu kɔni bɛ se ka fɛ ka yiriwali baaraw kɛ, olu ka kɛnɛ don. Min ye kununko barosigi senfɛ sa, ɲɛfɔli kɛra. Jean Dunbiya ale tun bɛ kɛnɛ kan, ka taa se Mahamadu Sise ma ani ni Abibu Sila, ni ale ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɛmaaba ye. Keba Jalo ale ye kuma di olu ma. Bi forum a nacogo ɲɛna kosɛbɛ, parce que n'i y'a ye k'an ka taa don ta yɔrɔ la, kunun ta de ɲɛna. Min kɛra salon ka tɛmɛ, o kɛra fɛn ɲumanba de. O de y'a to bi laɲini kɛra minisiri fɛ, forum filanan ka sigi sen kan. Na an b'a ɲini Mali tunkaranke bɛɛ lajɛlen fɛ, entrepreneur fara fɛn o fɛn bɛ kɔfɛ, a ye na investi aw faso la, o de ɲɔgɔn tɛ. Ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka marabagaw ma, olu min ye nin hakilina ta ka tunkarankew sɛgɛrɛ. Komi an b'a fɔ an ka kuma la ka kɔrɔ, tunkarankew Mali ɲɛnafin b'u la, u ni Mali yɔrɔ ka jan, Mali kanu b'u la, wa ka d'u ye fana ka Mali jɔ, ka ba jɔyɔrɔba jɔ o la, ka jɔyɔrɔba k'o la. Donc du coup, ni nin lajɛrɛ ninnu kɛra k'a fɔ k'u bɛ fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ni minnu bɛ kɔ kan, olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya, ka se ka bɛnkanw sɔrɔ, ka se ka fɛɛrɛw tigɛ pour que wari min bɛ bɔ kɔ kan, minisiri y'a wari hakɛ fɔ, a wari hakɛ ka ca kosɛbɛ, o kana kɛ dun ta dɔrɔn ye, mais u k'a don baaraw la, baara minnu fana bɛna se ka sɔrɔ yiriwa, donc n'a bɛ fɔ o ma ko investissement productif. Donc en ce sens, an b'u fo k'u waleɲuman dɔn hakilina in tali la. Hakilina in yɛrɛ fana, k'a fɔ ka a fɔ k'a fɔ fɛn ɲuman de don, parce que an yɛrɛ da donna kuma la. N y'a fɔ n ka kuma la salle kɔnɔna la, minisiri y'an don commission nationale la, ko an hakilina ye mun ye, an minnu ye tunkarankew ye, an minnu ye jɛkulu ye minnu bɛ tunkarankew fara ɲɔgɔn kan, an hakilina ye jumɛn pour que baara in ka se ka kɛ an sagona ye, baara in ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw fana sagona ye. Minisiri ye kuma dɔ fɔ faransɛkan na tout à l'heure, ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na sisan ka cakɛda ou usine dayɛlɛ yanfɔli la, I k'a fɔ ale ka département ɲɛna, olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ, solution de bɛ bila sen kan pour que o baara kɛli ka nɔgɔya. O ye nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye. Mɔgɔ min bɛ fɛ fana k'a essayer k'a fɔ k'i bɛna na dugukolo de san ka baara k'a kan, je pense que mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan minnu b'o kuma nɔgɔya. Mɔgɔ min bɛ fɛ ka na fana k'i bɛ fɛ ka na sojɔw de kɛ, donc hamina fɛn fɛn b'an na, je pense que nin y'a hamina fɔyɔrɔ ye. Gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan, mɔgɔw kumana en ligne, i y'a ye, minnu kumana ka bɔ New York, minnu kumana ka bɔ Gabon, u bɛɛ y'u haminataw dɔ fɔ. Donc nin lajɛrɛ nafa fɔlɔ ye fɔlɔ, o haminakow kana fɔ, jaabi ka se ka sɔrɔ o la. O ye kelen ye. Filanan ye mun ye? A bɛ fɔ o ma ko feuille de route. Ni lajɛrɛ kɛra, ok, kuma minnu fɔra a kɔnɔna na, jɔn de bɛna olu kumaw lakɔlɔsi n'olu lawaleyara? Nin y'a tako filanan ye. Tako fɔlɔ kelen salon, o kɔfɛ anw yɛrɛ ye baara kɛ n'a bɛ f'o ma Diaspora Impact Days. Donc an ye appel lancé k'a fɔ an bɛ fɛ ka sifinnakaw ni kɛnyɛrɛ baarakɛda b'olu bolo, an bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔw ma. Donc mɔgɔ 300, ouais, mɔgɔ 370, olu de y'u ka demande don, mais mɔgɔ 20 taara. O mɔgɔ 20, an ye mɔgɔ labɔ kɔfɛ ka na, n'a bɛ fɔ o ma investisseur, ka na u ni sifinnaka minnu ni kɛnyɛrɛ baarakɛda b'u bolo ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya. Ni bɛnkan sɔnna, olu bɛna se ka wari don u ka société la. Donc o ye ni lajɛrɛ nafaba dɔ fana ye. Donc a nafa ka ca, a bɛ dépend bɛɛ ka haminako ye mun ye. I bɛna n'o haminako de ye, i bɛna se ka jaabi sɔrɔ a don u bɛ tagalen ɲɛfɛ. A ye nin forum créer pour que ka jira an na, an filɛ ka minnu kɛ wali jamanaw la, an bɛ se k'o kɛ anw fɛ. Ni maa ma ni sera k'i ka nafolo nati fo i bara, a ka ca ala fɛ kɔni, o nafolo kɔni sauvera, parce que mɔgɔ tɛ se ka i ka jamana falen, a mana kɛ togo togo. A bɛ comme ni yɛrɛ i ye yiriden fili ji kɔnɔ, a tɛ se ka yɛlɛma ka kɛ bama ye. Donc an fɛ ye, anw fɛ de, non seulement o b'an sécuriser, mais an ka engagement fana ye min ye en tant que citoyen, an ye an bɛɛ bɛ ala deli ka jamana dɛmɛ, parce que vraiment jamana dun, n'i b'a dɛmɛ ni nafolo b'i bolo, comme a fɔra togoya min na, n'an sera ka usine fɛn kɛ, ka investissement kɛ, bɛɛ b'a yɛrɛ ye, bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la. Donc an bɛ nafolo caman min ci, a fɔra miliyari 1000, n'an b'o ci ka ci an ka mɔgɔw ma, o bɛ kɛ dépenses ni fɛn, famille ka dépenses. Mais n'an sera k'o orienter ka taa secteur minnu a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ, comment vous appelez ça, ka yɛlɛma ka kɛ fɛn nafama ye, non seulement an bɛ se ka continuer ko somɔgɔw dɛmɛ, mais o nafolo bɛ to a nɔ na. Sinon a nafolo yɛrɛ bɛ wolo nafolo wɛrɛ la, pour que au lieu que a bɛ dun, n'a dunna, an dun hadamaden a mana kɛ togo togo, n'i ma sa, i bɛ kɔrɔbaya. Bon, nin bɛ labɛn. Donc forum kɔrɔ ye d'investissement kɔrɔ ye, a ye na aw ka jamana dilan. Non seulement o ye an ka devoir ye, et puis ensuite aussi a y'aw ka nafolo sécuriser. N'an bɔra ye, fala ye, an bɛ taa min ye Palais des Pionniers kɔnɔna na, Janigilakaw olu fɛ yen. An tɔgɔma n'o ye ministre Abdul Kasim Ibrahim Fɔnba ye, ale ni a ka minisiriso bolofara min bɛ yen n'o ɲɛsinnen don farikolo ɲɛnajɛkɛlaw olu ka banaw furakɛli ma, n'o ye santé médecine ye, olu ye baro sigi kɛ sa ka se ka ɲɛfɔli kɛ sifinnakaw ye, kɔlɔlɔ min bɛ dɔrɔgu ko la a n'a ɲɔgɔnnaw la, ka kuma di u yɛrɛ ma. Barosigi in kɛnɛ ka sa, min ye minisiriso yɛrɛ baarakɛ bolo bɛɛ lajɛlen nana, sabula nin b'an bɛɛ ka so, an ka wuli k'an jɔ k'an cɛ siri. Min ye Lala Minti ye, n'o ye docteur ye, ale n'a ka baarakɛlaw ka fara minisiriso baarakɛla tɔw bɛɛ lajɛlen kan, minisiri yɛrɛ nana kɛnɛ kan ko nin ko in, nin ye ko ye, ko min kan ka kɛ bɛɛ lajɛlen kunkanko ye. Tiɲɛ don, min ye olu ka baarakɛyɔrɔ, n'o o ye médecine sport ye, olu ka baara don, nka a ka kan bɛɛ lajɛlen ka u dɛmɛ kunnafonidi la, bɛɛ lajɛlen ka denmisɛnninw ladɔnniya. Sifin minnu bɛ yen bi, n'olu kɛlen don lasigidenw ye nin ko in kɔnɔna na sa, ka se ka nin ko in kɛlɛ kɛ, u fana ka wuli ka jɔ kɛ sa, k'u bolo di ɲɔgɔn ma. Bangebaaw olu fana wulila kɛnɛ kan, sabula bi dɔrɔgu a bɛ k'an so suwa kosɛbɛ. Fɛɛrɛ minnu bɛ se ka sɔrɔ a la ani bilasiralikan minnu bɛ yen, dɔgɔtɔrɔw bɛ se ka baara minnu fana sigi sen kan, sabula dɔw bɛ yen, olu ko k'olu denw bɛ ka bere ta u kama. Han, o mana bɔ a la, a bana yɛrɛ bɛ se ka furakɛ cogo di ka kunbɛn ka bɔ denmisɛnnin jolikisɛ la, u y'olu fana fɛɛrɛ fɔ. Nka yan'a ka s'o ma, bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ ye. Baara in ale sigira o hukumu kɔnɔna na. Furancɛla fanga maaw, u bɛ ɲɛfɔli la, kɛrɛnkɛrɛnnenya la président ale ka san 5 baara hukumu kɔnɔna na. O la kununko, minisiri min bɛ an ka jamana kɛnɛya ko kunna, min bɛ fana n'o bɛ bɛn ni kelenya kunna ka taa se diinɛ ni batoko ma, olu y'u ka kiimɛli baaraw kɛ kununko ka ɲɛfɔli kɛ. Min ye Asa Bajalo ye, Dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ ka jɔ, dɔgɔtɔrɔso minnu sigira sen kan, scanner minnu baara bɛ ka kɛ ani fɛɛrɛ minnu sigilen bɛ bi an ka jamana kɔnɔ, ale y'i da don o la. A ko n'o y'a sɔrɔ sa baara ninnu bɛ ka kɛ kɛnɛ kan, min ye dɔgɔtɔrɔsow fana caman ye, olu yɛlɛmaliko fana bɛna sigi sen kan. Fɛɛrɛ ni musaka minnu fana tara ka maaw dɛmɛ dɛmɛko ta nasira fɛ, o fana bɛ sen na. Minisiri min bɛ diinɛ ni bato kunna, n'o ye docteur Mahamadu Kone ye, a ko ko olu kɔni bɛ se ka fɔ tare tare, sabula nin waati in na diinɛ ni bato minisiriso ale ka wulikajɔw baaraw kɛra sira minnu fɛ, bɛn ni kelenya baaraw, cɛfɔ ni kanbɛn, ka alimamiw k'olu bila u ka taa kalan kɛ Marɔkukaw fɛ yen, a y'i da don o bɛɛ la. A ko min ye hiji fana ye, nin y'a san damadɔ ye hiji baara bɛ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na. Yɛlɛma min donna a la, a kɛra baara ye bi, baara min bɛ daminɛ san kurukara. Mahamadu Kone ale y'o fɔ. Minisiri Wage ale ta bolila mun kan, bɛn ni kelenya baara minnu bɛ ka sigi sen kan, ale kɔni ta kɛlen don jijukɔrɔ sanjikɔrɔ baara ye, sabula wulikajɔ ni cɛsiri caman bɛ kɛ ale fɛ. A caman bɛ yen, maaw tɛ se ka olu faamu ka olu ye. Maa minnu bɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na sa, DDR min kan ka sigi sen kan, cɛfɔ ni kanbɛn min kan ka sigi sen kan, min ye donsolakaw ye, olu jɔyɔrɔ ko kɛlɛdagaw kɔnɔna na, ka taa se dugudenw ka hakilisigi ni basigi ma, kabilaw bɛ se ka bɛn cogo min, ani ale yɛrɛ wulikajɔ min kɛ Tɔnbukutukaw fɛ yen, ka fɛɛrɛ kɛnɛ minnu fana sigi bɛn ni kelenya sinsin na an ka jamana kɔnɔ, a y'i da don nin bɛɛ lajɛlen na. Nin ye o minisiri saba olu ka kuma ye. Falaye, an bɛ t'e fan fɛ, an bɛ sɔrɔ ka na min ye an ka jamana kɔkan kibaruyaw la k'olu di maaw ma. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la, a fɔ Emicom SARL, yaasa i ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ i bolo su ni tile. Emicom SARL nalen don ka na wasa kɛ. Kit min bɛ yen n'o bɛ tali kɛ éclairage la, o b'u bolo, ventilateur ta b'u bolo, téléphone ni arajo, ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara, min ye ka taa minɛn ninnu sigi i fɛ yen, o baarakɛlaw fana b'u bolo. Sɔngɔ o damatɛmɛ jalen don fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. Min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile, tile kuru kara, a fɔ Emicom SARL. N'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa, nɛgɛjuru sira 84 63 95 30, i bɛ se k'o dasi Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ. U bɛ yen fana, u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni Bamakɔ kɔnɔna na, bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen, Segu, Sikaso, min ye Kulukoro ye, Kayi, Nɔnsɔnbugu ani Mali fan 14, a fɔ Emicom SARL. Nizɛrikaw fɛ yen, maa 16 olu de welela ko sabula cɛw ni cɛw ka jɛ, musow ni musow ka jɛ, ko u minɛna o baara la. Sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ sa, maa kofɔlen ninnu u bɛna ɲangi, sabula Nizɛri y'a jira sa ko maa maa mana minɛ o la ale ka jamana kɔnɔna na, san 5 ka taa se san 10 kaso ma, i b'o kɛ. Sefa wari miliyɔn 11 waa 100 ani waa 40, i b'o fana sara ka di jamana ɲɛmaaw ma. U y'a jira sa ko ni maa kofɔlen ninnu kɔnɔna sa, ɲɛmaabaw b'a la, douane ka taa se polisi ma ani wolomasiri tabaa dɔw, ko olu yera a la, ani duguden gansanw, ko sɛgɛsɛgɛli a bolodara olu bɛɛ lajɛlen de kan. Konakirikaw fɛ yen, u ka premier ministre kɔrɔ n'o ye Ibrahima Kasori Fofana ye, a yirala sa k'a fɔ ko ale kɔni ɲangina u ka cour d'appel fɛ san 3 ka taa se san 9, san 3 ni kalo 9 tile kaso datugulen, ko ale bilar'o la, ko sabula a ye jamana nafolo ta k'o k'a ta ye, k'a sɔrɔ binkanni o sira kun don ka min ye Alpha Condé to fanga la. Nizeriyakaw fɛ yen, jɛkulu minnu wulilen don k'u jɔ sa maaninfin feereli ko o bɛ se ka ban cogo min, u ko ko bɛɛ lajɛlen ka jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma Nizeriya dugu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka marabolo min bɛ yen n'o ye Edokaw fɛ yen, jamana ale worodugu yanfan fɛ, ko yen de ta ka jugu kosɛbɛ, ko ni bɛɛ sera k'i bolo di ɲɔgɔn ma, min ye baara in ye a bɛ se ka kunbɛn. Algériens olu kun taara kalata la kununko, kalata min y'a to sa u y'u ka wasabulon kɔni kurakuraya. A yirala sa k'a fɔ ko ni kalata in kɔni bɛ ka kɛ, sabula maa caman y'a jira sa k'a fɔ ko maaw tɛna u sen bɔ kɔrɔ kɔrɔ, sabula maa miliyɔn 25 o de kun welelen don ka taa kalata in ale la. Afrique du Sud jamanakuntigi n'o o ye Cyril Ramaphosa ye, ale sera kununko RD Congokaw fɛ yen ka taa ni dɛmɛ ye, dɛmɛ min yaasa u bɛ se ka kɛ sa ka Ebola kunbɛnli baara kɛ Kongokaw fɛ yen, ale taara o baara la. CPI ale ni AES, ko min ye cour pénale maaw ye, u y'u ka jɔrɔna jira ka kɛ ni AES jamanaw olu bɔlen u ka jɛkulu kɔnɔna na, k'a jira sa ko sɛbɛn min b'u bolo bi n'u bɛ ka baara kɛ ni o ye, ko kɔlɔlɔntan tɛ, sabula olu tun ye kiiri baara dɔw daminɛ, nka n'a ma ɲɛ min kɔ, u n'a maaw lasegin ka sɛbɛnw lasegin ka sɛgɛsɛgɛliw bila jamana ninnu yɛrɛ ka bolo kan. Halisa kiiriko ta nasira la sa, Farajɛlakaw ka kelenyatɔnba ale tɔgɔ la a kiiriso n'o ye cour Union européenne ye, a y'a jira kunun ko min ye Google ye, a ye weleli min k'ale fɛ k'a tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ. Min ye dollar wari miliyari, euro wari miliyari 4, k'a ka o sara ɲangini min taara ka d'a kan Bɛlizikaw fɛ san 2018, k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Google ye, a ye damatɛmɛ kɛ olu ka bɔlɔlɔ sira fɛ, tɔnɔkantɔnɔ a y'o ɲinini cɛjugu kɛ. O ɲangini min kɛra taara ka d'a ma, dara ka d'a kan sa k'a ka o musakaw olu sara. Kɛnɛyako ta na sira fɛ, farafinna jɛkulu minnu bɛ yen ani diɲɛ kɔnɔ jɛkulu minnu bɛ yen, olu faralen ɲɔgɔn kan sa, u y'a jira sa k'a fɔ ko denmisɛnnin fɛn fɛn bangena san 2009 waati, k'a ka lajɛ olu ka sigɛrɛti min, o ka kɔn, ko yaasa min ye sigɛrɛti min kɔlɔlɔ ni sigɛrɛti min bana min bɛ yen bi, olu bɛ se ka kisi a ma cogo min na. Sɛbɛn in kɔni ko a bɛ ka fa siri min ye jamana ye sa, jamana minnu mana sɔn la cogo min na. N'an bɔr'o la sa, farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la, an b'a jira sa k'a fɔ ko min ye coupe du monde kɔni ye, ale de kɛlen don maaw bɛɛ lajɛlen ɲɛjɔyɔrɔ ye bi. Kununko ntolatanw ani kunasini taw, an bɛ se k'a fɔ Senegalikaw ka jamana kɔni kɔnɔna na, wuli ka jɔ kɛlen don sa ko ka dege karamɔgɔ ko k'ale gɛn ka bɔ yen pewu, n'o ye Pape Thiaw ye. Pape Thiaw ko coupe d'Afrique la, n'o y'a sɔrɔ a ye baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ, a ka yetaw ɲɛna, ko min ye coupe du monde kɔnɔna k'a ka ko ma se ka ɲɛ. Kununko ntolatanw na sa, Espagne ale ye 3-0 kɛ Autriche la. Min ye Espagne ka togo équipe tɔgɔ, n'o ye Roja ye, ko ale kɔni ye Autriche kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen ban. Mikel Oyarzabal ale kɔni ye celu dasi siɲɛ fila 36, 60, 89 waati. Pedro Porro ale nana min ye Espagne ka celu sabanan o kɛ 66 o kɔnɔna na. Espagne, kabini ntolatan in daminɛna coupe du monde, maa si ma ale ka celu dasi fɔlɔ. Portugal ale ni Croatie tun bɛ ɲɔgɔn na, o ko kɔni tora sa, Portugal taara 2-1 Torontokaw fɛ yen Canada. Min ye Ivan Perisic ye, ale kɔni tun ye celu dasi sanga 54nan kɔnɔna na. Cristiano Ronaldo nana ji bɔ gɔn na, n'o ye penalty ye, sanga 68. Gonzalo Ramos ale nana ka na min ye bolo bɔ Croatiew kan na sanga 94nan na farankan o kɔnɔna na. Suisse ale fana ye Algérie dasi 2-1, 2-0. Min ye Algérie kɔni ye sa, nin ye ale fana ka coupe d'Afrique, coupe du monde ko o bannen ye nin ye. Kɛrɛfɛbaabu la sa, ko kununko ntolatan na, min ye VAR ye, ko VAR ye baaraba de kɛ kununko ntolatan na. Nka baara min don, a taara Croatie olu juguya la, sabula Croatie y'a jira sa k'a fɔ ko VAR taara lajɛ siɲɛ 4. A jirala k'a fɔ k'olu bɛ hors-jeu la siɲɛ 4. Siɲɛ 4 na, bi 3 tun bɛ, olu y'o don, o tun b'a to olu kɔni tun bɛ se ka ninnu battre. Ko nka ko a hors-jeu dɔw tɛ hors-jeu ye dɛ. Croatie ka kuma don, olu kɔni bolo a hors-jeu dɔw tɛ hors-jeu, sabula min ye o ye, o tun b'a to pewu olu tun ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ban. Nka ko arbitrage o de y'a kɛ. Ronaldo, n'o ye Cristiano Ronaldo ye, san 41, ale kɔni ye celu min dasi ale ni kununko Croatie ka ntolatan na, o b'a jira sa k'a fɔ ko coupe du monde kɔni kɔnɔna na sa, nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ maa ye tiko kelen fiyeku la, maa min si bɛ san 41 na, n'o sera ka celu dasi. Min ye celu kɔlɔsiba, Espagne celu kɔlɔsiba Unai Simon, ko ale kɔni kɛra celu kɔlɔsiba ye sa, min ye Walter Zenga kɔni ka hakɛw bɛɛ lajɛlen bɔ yen pewu coupe du monde hukumu kɔnɔna na, sabula a ye sanga 519 de kɛ, celu ma se ka don a la, wa a ma celu den kelen ta. Kabini coupe du monde yɛrɛ daminɛna, maa si ma celu dasi Espagne kun fɔlɔ. Maa minnu bɛ yen n'olu kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ yɛrɛ la pewu coupe du monde mana ban pewu, olu maaw: Luka Modric b'a la, san 40; min ye Ivan Perisic, san 37; Riyad Mahrez Algériekaw fɛ yen, ale ni Cristiano Ronaldo, ko ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni tɛna se ka na coupe du monde wɛrɛ kɛnɛ kan, ka sababu kɛ u si sanga ye an'u yɛrɛ ntolatan minnu kɛ ɲinan, o b'a jira sa k'a fɔ k'u sen kɔni tɛ ngolo fa. Jamana minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ huitième de finale kɛnɛ kan sa, Canada ni Maroc, olu bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 4. O kalo tile 4 kelen, Faransi ni Paraguay bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Kalo tile 5, Brésil ni Norvège bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. O tile 5 kelen, Mexique ni Angleterre bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, États-Unis ni Belgique. Min ye Portugal ale ni Espagne, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kalo tile 6. Ni maa min sera Colombie ni Ghana na, o ni Suisse na ɲɔgɔn sɔrɔ. Ntolatan tɔw bɛɛ lajɛlen bi ta, an bɛ se k'a fɔ ntolatan 3 fana bɛ yen bi, ni Ala sɔnna a ma. Min ye nɛgɛ kanɲɛ 20 waati, Egypte ale ni Australie, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Cap Vert ale ni o ye fajiri ye dɛ, nɛgɛ kanɲɛ 0. Cap Vert ni Argentine, olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ, o ye nɛgɛ kanɲɛ 0 waati ye. Min ye Colombie ani Ghana, o fana bɛ taa o fana kɔfɛ tuguni. E ko anw garisɛgɛ ka bon nin ko in na tugun kabini équipe 9 an dɔ ma to 2 ye sa saba ninnu saba ne bɛ to ka ɲinɛ Cap Vert kɔ don ne to komi ne ne tɛ Cap Vert jate an dɔ ye kuma caman ne bɛ ɲinɛ Cap Vert kɔ Falaye an b'an ka baabu kuncɛ ni min ye o man di an ka seko ni dɔnko ŋaraba dɔ filalakaw fɛ yen ale fana y'i da maa min don n'i ye a ye i b'a miiri k'a fɔ ko alipulali don ka bɔ min ye sɛnɛgalikaw fɛ yen walima i b'a kɛ kamerunw ka fila ye Falaye Mali Burukina Nizɛri Nizeriya ka tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen na Bindi Kole ka taa se Gawundere ma ni maa kofɔlen sudubabaka don o ye maa jumɛn sa Dinda Sarɛ Ala ye ale ka kalifa minɛ a la Falaye fila dɔnkilidala ŋanaba seko ni dɔnko matarafaba maa min don sa ale yɛrɛ ye bonni kɛ Kɔna ni Duwanza ninnu ni Koriyanzew ninnu bɛɛ lajɛlen a ye fɔli kɛ yen Bore Sarafere ka taa se Ginbala ninnu bɛɛ lajɛlen ma n'i kɔni ko Dinda Sarɛ olu b'a dɔn kununko Ala y'a ka kalifa minɛ a la ka Bamakɔ hôpital du Mali la kalo tile 2 an bɛ dugawu kɛ sa min ye Dinda Sarɛ ye Ala k'a dayɔrɔ sumaya Falaye a bɛ se nkɔnifɔ la a bɛ se dɔnkilida la a bɛ maana dɔn a bɛ ko dɔn a bɛ ko kɔrɔ dɔn wa ni Ali Farika ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan Ɲafunke aa o don fɔli kɛra dɛ parce que Ali ko don ko fo a ka nkɔnikan de bɔ ni a ka gitari ye Dinda Sarɛ fana ko f'ale fana ka gitari mankan de bɔ n'a ka nkɔni ye sokufɔla cɛnin fitinin dɔ bɛ yen ko Adama o fana tun b'a kɛnɛ kan Falaye nin don aa maaw nisɔndiyara kosɛbɛ dɛ seko ni dɔnko Falaye n'an ka jamana mɔgɔw y'a dɔn don o don u bɛ pétrole ɲini dabila u bɛ sanu ɲini dabila walayi ninnu Ala k'u dayɔrɔ sumaya sɔgɔmada in na taa an b'o bila yan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko Ala ka juma tɛmɛ ko ɲuman d'an ma Ana Jara Falaye Keyita Kasim Tarawele anw de ye bi sɔgɔmada in na ta jira la a k'an bɛn waati wɛrɛ. Bolimafɛn sen filaw ka taa se a sen sabaw ma ni o bɛ tali kɛ motow ani katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la olu bolili k'a sɔrɔ bugunnatigɛ sɛbɛn foyi tɛ o la ni a bɛ wele ko plaque d'immatriculation kɔlɔlɔba de bɛ o la jamanadenw kan ani forobakana kan o de la minisiri min bɛ an ka jamana siraba taa ka seginkow ani minɛnkow bɛɛ lajɛlen kunna madame Danbele Madina Sisɔkɔ a ko k'a bɛ wele bila moto sen filatigiw sen sabatigiw ani katakatanintigiw ma aw minnu bɛ yen n'i k'a dɔn k'a fɔ aw ka bolimafɛn ninnu ma bugunnatigɛ ni a bɛ wele ko numéro d'immatriculation o ma sigi a kan aw ka fɛɛrɛ kɛ ni ka aw ka sɛbɛnkow bila sen kan joona yaasa ka se k'aw ka bolimafɛnw ka olu bugunnatigɛ kɛ o baara ninnu bɛna daminɛ ntɛnɛndon juin kalo tile 15 san 2026 yaasa o baaraw ka sira sɔrɔ minisiriso a ka cakɛda ɲɛmɔgɔyasoba min bɛ ni o ɲɛsinnen bɛ siraba taa ka segin kow ma ni a bɛ wele ko direction générale des transports ale ni a bolofara minnu bɛ marabolow ni sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ u kɛmɛ ni ka fɛɛrɛw bɛɛ sigi sen kan mun kosɔn ka se ka ninnu baara ninnu daminɛ k'u kɛ ka se u dan na sabula bolimafɛn sen fila ani sen saba ka taa se katakataninw n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma minnu bɛ ni u ma bugunnatigɛ fiyewu olu bolili bɛna kɔn mali siraba bɛɛ lajɛlen kan wa maa tɛna bɔ maa la maa minnu bɛ ni olu bɛna i k'a dɔn u tulo gɛlɛya ka ni sariya ninnu sɔsɔ ɲangili bere bɛ ka u makɔnɔ k'a daminɛ sefa wari dɔrɔmɛ 200 la min sarali ye wajibi ye i jɔyɔrɔ la nɛgɛjuru sira fɛ o fɛnɛ kɔfɛ jamana ɲangili sariya ni a bɛ wele ko code pénal la o kɛmɛ ni ka kalo 3 kaso ka o yanga ka bila ka nin maaw makɔnɔ ani fo ka taa se alamani ma min dagosi bɛ taa sefa wari 24,000 na ni alamani ninnu bɛɛ lajɛlen saralen kɔfɛ i ka bolimafɛn a bɛ minɛ i la ni k'a lasago jamana fɛ fo ka taa fɔ i y'a sɛbɛn bɛɛ lajɛlen dafa waati min na a bɛ sɔrɔ ka segin i taya la minisiri min bɛ jamana siraba taa ka segin kow olu bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔli kunna a ko k'a dan bɛ aw ka faamuyaliko ɲuman a n'aw ka